لله رب العالمين حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الحج من أفضل العبادات وأعظمها ثوابا، والحج ركن من أركان الإسلام واجب مع الاستطاعة. ويقول الله تبارك وتعالى لحجاج بيته الحرام: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دغب لم مسد أمال فوق تنوكا ولمندون كعلى بركة تنوكنا من الله تعالى كبنياك كنانا ككلنجيا ككان كشيريا كروكرويا عليك كشيريا كروكرويا على كلبانديا كأني على كتشيديا صلى الله عليه وآله وسلم ككشين لما شامين على فاكو جدي كرانا سمو أنا جنون أني ما هو ماتورا نفي تشينغا فوق تاسي أبكي مسنا سليمة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك، يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم. ko ni kuma to dafay ay hiji ko kuma kunjige dungu no ye alay hiji dum blasrani kuma kam aya kuma damne dungu ga cheka kuma inga seyoro dola amasiga si kasanga wati chugoba ala ko kuma indamne na alhajju ashhur ma'lumat ko hiji kalu donewni ango batu nonaya iskiro madama doy hiji be batu min kono tlayoro min kono we kepma bala kewro kerengere limbala atinya faka kay hiji o doy hiji tsiga ke san wati be atiga ke jin yoro shifana ni magande. Alhajju ashhur ma'lumat alaykum madamne ni uyi kadon wa ay kalo do jete hiji kalo fe o tay hiji kalo yi juma temeni o yi jomne horoma kalo de nga hiji kalo te hiji kalo be damne selinjini ngalo furanjela kalo ka kunje seliba kalo tiletan don ba fambaka kumana ka kunje kalo ere be jatafe no seliba kalo yi ko to be jatafe mazhabu wala awa bana kalo sabai selinjini ngalo furanjela kalo ani seliba kalo amuye jomine jeteli min kafe o ta doyde o horoma kalo de aflaka tilika nyami kadaka horoma kalo saba min tukumbe nyona kira sallallahu alaihi wasallam horoma kalu jati sabtu kumbe nyona
arajaba o ba damana o saba min tukumbe nyona o nyefoli ani hiji kalo unyami katili mana anga hakili to yorola kadaka ko ka gele sisa awange ko ka gele arsirema ko gele mana ay jomne kalo foli minke ka fo ko e hiji kalo jomne kalo te hiji kalo jomne kalo te hiji kalo bi damne selinjini kalo furanjela kalo ka kunje ni silba kalo ashhur ma'lumat o kalo donné mun fole fle aya kono o yode o ye o kuma temene tasrihu yi sisan sa ay kuma joro mina dongo ala hijidum blasra ay ala yensana yefu nga ay kiri do foka faraka ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فوقشتي أكا سمانديا يني كابو أما يرو هيجي سيفي تفسير كلا ويني آية فسابي تشودي كو سودو كمبي مغان كونوي جاهلية للا كارو هيجي دي بارمي أجوت كرا كبي إبراهيمات للا atura sina arabu bulu hal jahiliyat lila ngaw yelema do ala tauhidu bora kono ala batu chaman ke chugo chena kono awa nga ubi boyoro wala kana hiji maga kabini ala kiram make kire sallallahu alaihi wa alihi wasallam jahiliyat lila ubi hiji ngaw yelema chaman do ala ka boy ibrahim makka ke chugo la عليه السلام o seve we bara do fara aka walma o seve kuma bara do ke islamaya nane ka hiji sigi akechugo korola sila islamaya be ke ku blasra o yera nyuguna fe do la o yera ma ka soro gashite o ko kella kadaka jahiliyat le wati oni ukele ko islamaya o ke ko flashma o yere be ke ga nyugun ko dowla o lu ya meri o kuma sugu joli munun ke hiji seve alu ko dabla ka sugu kumbe marché sugu jogu seve to hijila jahiliyat fila islamayan nane o nyuguna o sugu joina afo ame hijila ame ala batula ame ala kusmana ame ferela ala sorola kan inkeri info ni aya jigina kafo walaysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum ko gashite ala aka samandiya yini ka ba mayo kadaka adama de bo boka gasire min yini de ala ka samandiya didu e may ayo fo ko fa idha qudiyatis salat fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah gasire ya ala ka samandiya di ko mana gashite aka samandiya yini kabo ala yoro o koray afasara law yechugodi o ye ka fa ay temena ka adama dia sani fere o ye hiji seve o te fenje hiji anga yon famde ko sani fere hiji seve wali mami yere wulla na ka fedo ya bulu bita hiji la même temps benin fere seve ko gashite ala nga ni sani fere tara mami sugola kabo hiji barama kabo hiji farda doma wali kabo ala kusma chayama waya da mana kiri de woni ntay sanyo nya sraka fon fena fora ko ni middaga akono ala idado de yele est ce que ni islamay la islamay ko don dine akudon barka kabbu fuka sada e jama jembe ta fara nyonga yoromna na fora ko sani fire haramiyi na fora ko magonye haramiyi ado obigele mo bi ta yorom na nu do bi ka kalo kilin ga seve wa do ma do bi ka kalo kilin ko ke o bi ka kalo flake ko uti activité fuy wara kewe nu tambe batu mina no kilinte ka soro batu in fana dunte o do be batu yitle damando de kuma ya fo ko mina ka ko ka alla bawni ala ya daga abara damne ka ke kalo mun kono de kalo saba to do ala na te hijire yitle damando de na sani fere ko gashite ala akaf samandiya yini ye mogodo e kwa ko nin fe nyame ko nin bisa maga dato do hijila mitana e bulu
foni maga ngauti son katana ete ate foko a ere hiji dinto be hiji la be fere la isembe o ta haram qur'ana asrati nga nyemi foka faraka haklima bebu fam imam min fanatara hali mo be arafa ko daballa e bi ka wuro fere ko daballa magay aw fana ko rede o kuma na kanato hiji iktabi ko rami be kayse veni sharia o daga kana ke sobi ka wo fodo ka hijila awa woni asira ka bo arafa ala majmain tula ako fa idha afadtum min arafat nasira ka bo arafa najigna ka bo yaro jamade bi shuru ka bo arafa fadhkuru allah ay ala kusma عند المشعر الحرام لهرما يرى لك الدني أين على كسميك شايا ويرجمي ومزدلفة ناجينا كبو عرفة أبنا مزدلفة ومزدلفة من فلاني مو بشكل شيء الشكل تي daga bendalam bi shoro hini katemete de afada yala kusma yorodi chendo mo sengene bisi mo torole bisi mo nyegwane bisi ngauna tabe o yoro infana yala kusma yorodi siri do ere jombe ayoro lay bafuma ko masjidul mash'ar al haram bana ko yi anga ala kusma ka chaya anjigine ko ka bo arafa nanana si muzdalifa anga ala kusma chaye muzdalifa ka gelende ashi chuko ka gelen shiro mandaro ko mi yelema do kula ma ndabila makon chuko do bi nyina ndabna ka chuko min do nga dunde menu ama tare ka koro hiji yoro shiti minga gelen ka teme muzdalifa shukele shilika funa kera kuma atoro de te mesina bi ashukele shidron ka wuli ka teme ate yingoni a fandani fama te wuluma yede be frike be ka dunyona tugo fo taga mana ko ngauna torobe ibe ala kusma ka chay no mumini de may mambe ala kusma ajole adali asiri no te bise muzdalifa kuma mina abasoro fo inigeti la sharia ya daga fana arafa na bora arafa halno asoro fitri seto fleka ba nga ay continue akata muzdalifa nasira muzdalifa kuma mina aka fitri ni safo faranyo ay fitri ni safo faranyo ngay kana akoto beke duminike damay kana akoto beke shiro yini damay kika ala kusma baba ala kusma hali dali da ala kusma isigidi kuma aka ala kusma o yoroina ka chaya wazkuru ninga allah ta'ala kufo kama hadakum kuma ala ya kanda chukumina وإن كنتم من قبله لمن الضالين هل يسراكم ما في اللودي كاكو على كانداي أو في اللودي كندو كاكو على كانداي على يا كاندالي منجي كعلى كسمة كبركدا كداكا كعلى تنو أكو شايا مزدلفة ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس وقف ساكا سروكا نا شروك بويرولا ما تو بورا رمنا كونغاني كيري دو تفسير كلا دو كوني كيري alay kiri min yeshin quraishu dema ko jahiliya watila quraishu kun samandiya do da uyereka ba fo kon de haramu tiwi aw de haramu sibawi awni mato manga joro kidi mato ba arafa kuma min wasoro ulu yere da man na be faranyonga unu jenyon kerengerele do winu jo muzdalifa ba ala ko kirama ko be ko dabla shew kera kabilo kabile ko to bi jigin ka bo romna de no ya arafa ki reka jigi ka boy o kore ti jo to fe ka ti jo ka fara to ka o kirimi ni do ko la uyere ko fadlu la uyere son ka fara ma to ka ba anyini ma beka dan fara do ni ma to ya do ko infleni sharia ta tanu ala ko ke oro shila ka yini ka dan fara ini ma to sharia ta kanu amana kesra osrafe ala batu yoro konna kini ma to kenye ode kadi alai e bay
maga ma bawdilla kana ngina ala kirafa sallallahu alaihi wa sallam yani amro na do islamera nga mi maslama yawlaw de kacha kadayra buyani kafani ya dak nana ngina ala kirafa sallallahu alaihi wa sallam o kwa kana wi ka gerila kuma dawla amba feki ka kuma yin lame nga ekeme ka kuinke suruba nyami chukumina kata on sigi ananga jon ananga saka birlaw nanga saka busulaw nanga nyame genaw kata anulu sigi yoro kelena sigi chugo kelena danfara tanu che chena antseka gerila ni chugo inata na manye dotla anu che walma ikasigi chugo fale anu che ikambla andamana kanga mabaya jira ublaw daman nana ni iqtirahu inka ala kray nana ninjira ala kira sallallahu alaihi wasallam kira muhammin be ka tubi ka kasi hakemina kira bini ki akili jagabwaka wala sa ka qur'an lame kira tate fuluko ya tate ma babunya ko atay me nunu jama de bu no fe alebe jama kishili de yini aba yini ko do sla bayala nu tubira be toro se mala fule munuma obdabla kira ko abiya akili jagabo ko ingamige ala e wahayu jibi ko kana kede o kana kede fandani kule munun fili koro ma la fule munun file kana yele ma fuy do ko kula kanu bien ka buy koro ma bashika ma ya dalin shi kama ni ma mingo ala ko otiki ni ma mingo imago ta ala la inna allaha ghaniyun anil alamin ala karli do ka dafe be ala mago te mashila ede bina ika jonya sabata ala yo ka ke ala fi o mana lukni danfara doni ma tawche ma tawbe joro me kulu ci joy kulu de yoro tiwi kulu de yoro tiwi kulu de haramu kolo shibawi akubu lude bu man ala ko ku ganna ka bo fam fe ma tawbe na ka bo fam fe kore ni ma tawka joro ke wastaghfirullah akala ya fadili wastaghfirullah akala ya fadili inna allaha ghafurur rahim hijde ka ya fayni chaya alafi hiji yere tonawla bilibile o jurmu ya fadi para o jurmu ya fay jurmu ya fa dlombe jurmu ya fa yini de lakuma be jonka ya fa yini chaya alafi alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayan kala ula ka ya fayna alafi ka tubi ka siga alama ko kira kumba tani nga sigi sigiro kelena ko te yede akabbaro yoro kelena aba istighfaru ke aka chashe biolo vlen riwaya de la shenke wo kumba kolosh ka fa astaghfirullah rabbi ighfirli wa tub alayhi ukrak bo istighfaru fo asgiro kelina aka chashe biolo vlen bana ko hijidin ukay ya faina ala fe ka chaya aslama fo ta alaka ya fabo nala ya farima banaw ko mana boya chugo hal ni daku ngeri ni ala che hal nu chejugo yara hal nu boyana ni ala ya fadu e mali jere la hal jena ma fongo ka kande be basro fama abe koni ko bado to doye katla ko gera ala ko boya ko karama na dobe koni do ngora bolo kasolay halo ta kubay o be torolo o be nyegwana muna ama jiya otama ama ya fauta nani ndaku nga jugo ta ya farani ma ayo labla wala ayo nome ko blabla si wala na jonka ala ya fadeli chaya itado ika istighfaru bi minak mamina wa itado ni ala bi nyonku be mamina anga istighfaru chaya kaya fa yini chaya ala jango hijide awa halbi ala bi ka kuma hijidon fe kokura فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا koni atlala aka manasiku la manasiku hijide wajibi do hijide kanga fe mununge ni namta atebla ni makumununge koni iyo ko ke ni tlala hiji kunje kumasa jahiliya la kuye ko qur'an min fana doala oye ubina faranyonga alkaba kerefe bebe wasoni ifawni mokewni ka kabila ay kuba mununge abna bulu fo bebe waso
ni ka maakɔrɔbaw ye n'a ka koba kɛlenkɔrɔw ye u k'o fana don u ka jahiliya hiji la tuma min na ni silamɛya hiji ɲɛfɔra Ala fɛ Ala ko k'u ka o fa ko fɔ in dabila u ka mun kɛ ko n'a tilala ka hiji baaraw la fadkurullaha a ye Alahu ta'ala ko fɔ kadhikrikum aba'akum komi a tun b'a faw ko fɔ jahiliya sela cogo min na aw ashadda dhikra wali a ka Ala ko fɔli gɛlɛya k'o caya o ɲɛ ka tɛmɛ a faw a tun b'a faw ta kɛ cogo min na tafsirkɛla caman ye nin de fɔ a la o tuma u tun bɛ fa majamu min kɛ k'u ka Ala majamuni bila o nɔ na ka Ala majamu komi u tun b'u faw majamu cogo min na walima u ka Ala majamuni yɛrɛ caya o ɲɛ ka tɛmɛ u faw ta kan Ala ye nin kuma ninnu fɔ hijidenw ye u bilasira a ye kuma dɔ tugu a la o kuma in an y'an sigi ka wuli an b'o kɛ ka kuma dafa aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ألكو أكمن يفي فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب ko o hiji jamaire lay ko mo do de be halu be hiji la halu be ala ko kaka ke ulu be munyini rabbana anti ya ala atina fi dunya anzon bien kono wama lahu fil akhirati min khalaq ko ni yoro foite o tigila mai lahara kadaka ijira madini ala ko o mo de be ali hala be hijila kuma mina akambe ala ne son diende kono rabbana atina fid dunya ala anzo dien kono wama lahu fil akhirati min khalaq kun yorotati ila hara aska malahara yini amugo telahara kula ma fangan defam hali ma do ala kirati la do kumeta hali jihadu keorola Qur'an ko ku be jeyini de la wamma bonene yere mawla bulula ngulum woli halaki ma min zoro khasira ad-dunya wal akhirah wode ma mi jeyini ni la harabaray onge abke mo yana ko karsa kon tlala la haro kasoro ni yoroti la hara da kayitke ga barangel la hara ko kama aw kuma do shaytan bina do la bini yere malasani yuman nun kali ga ala de bi duskondo innahu alimun bi dhati sudur e ba ke kumi ngama ala bodon kuma do la ni yere kondana bi yere ye baran mangelawla ga la hara saratala de kada ka e ma ke la hara ko kama innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa ko baro be ni ungani yawdi lama ngan jantun nade anga don ba doko ena salaf la bayret lanje ko limaniyat lanje ben hadise ko islamet lafle ko lanje ben ko ni limaniyat lafle ko lanje ben ko innamal a'malu kika don baro bin niyat ko baro be ninga nyawdi wa innama likulli imri'in kika don fende be adama de kiringile be ma nawa ay mingania bara mina yi jende ngani anayo ikalla yini jende wayatu anfion fenfle kan yere malasa de fa ka soro barake kundi ala jeyini
fa ka soro baara kɛ kun de ye ala yɔrɔ sara ɲinini ye n'o tɛ wa yɛrɛmalaka do dɛ baara daraja bonyana cogo o cogo baara kɛra baara ɲuman ye cogo o cogo n'a kɛ kun kɔni tɛ ala diɲɛ ɲinini ye i bɛ fu la dɛ ko maa dɔw b'a fɔ ala ma anw zɔn diɲɛ kɔnɔ yan wama lahu fil akhirati min khalaq ko ni yɔrɔ t'a tigi ye lahara dɛ ka d'a kan a ye diɲɛ de ɲini a ka ala ko baara la a ye diɲɛ de ɲini a ka dugawu la a ye diɲɛ de ɲini a ma lahara ɲini an k'an janto o la jango kɛrɛnkɛrɛn ma hijidenw y'a dɔn n'a fɔra ko yɔrɔ in dugawu bɛ minɛ yan ye dugawu jaabi yɔrɔ ye yan ye dugawu jaabi yɔrɔ ye adamaden ni ala y'i garisigɛ don o yɔrɔ fasɔnw na fɛn sɛbɛlamaw ɲini ala fɛ fɛnbaw ɲini ala fɛ dugawu kɛ ala ye i ka diinɛ ko la i ka limaniya ko la i ka lahara ko la i bɔnnaw sabatili ko la ala wele a k'i ka diinɛ kɔlɔsi fɛn sɛbɛnbaw ɲini ala fɛ wallahi maa dɔw bɛ yen hami nagasile dama dama de b'u la u bɛ hiji la n'a fɔra ko yan dugawu bɛ jaabi mana kanu u b'o dama de la dɔ delila k'a baro fɔ ye Allahu alam u taamaɲɔ dɔ k'u n'a donna rawda kɔnɔ dɔrɔn ko k'a ko ala ne ka fɛnw ti ko mun b'i la mun m'a fɔ sɔrɔ nka a bɛ kɛ cogo di ne ti jigin u la o parce que an ka jamana karamɔgɔ modèle minnu b'anw fɛ yan o kunfin b'a la bolo jamana min n'a karamɔgɔw hami wɛrɛ t'u la ni n ko a karamɔgɔw ni min b'a saraka ko do dɛ n'i t'a kan ne kan t'i ma hami wɛrɛ t'u la diɲɛ ɲini kɔ hami wɛrɛ t'u la diɲɛ denya kɔ hami wɛrɛ t'u la ka waso ni diɲɛ ye kɔ kunfin yɛrɛ mana gɛrɛ a dɔw la bi i jigi bɛ misɛnya maa min kan k'i hakili sigi k'a f'e ye ko diɲɛ tɛ foyi ye maa min kan k'i hakili sigi k'a jiri la diɲɛ sɛgɛn tɛ foyi ye alakira sallallahu alaihi wasallam n'a kun tɛmɛna Amaru la Yasir Sumayya cɛkɔrɔba n'a ka denbaya a n'a muso n'a den bɛɛ de sirilen filɛ tasuma bɛ da u la u bɛ bugɔ fɛn bɛɛ bɛ k'u la ko ni alakira tɛmɛna alakira b'i kanto u ma sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna o Yasir sɔmɔ a ye sabali dɛ a ye sabali a ye muɲu nin nka se kɔni tɛ ne ye k'a bɔ a la nka layidu min bɛ ne n'a cɛ o ye alijinɛ de ye madinakaw ye fɛn bɛɛ kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ka layidu ta u b'a dɛmɛ n'u ni u b'a dɛmɛ n'u ka u ko kira ma n'anw y'an ka layidu dafa anw ta ye jumɛn ye a ko la kira m'a fɔ ni silamɛ ye fanga sɔrɔ n bɛna fɔ nin ka to ka di madinakaw ma n bɛna fɔ madinakaw ka bila ɲɛ kira m'o f'u ye dɛ kira ko falakumul janna nka n'an nana mɛn an ka jamana wajulikɛlaw da ko diɲɛ yɛrɛ tɛ lahara ko yɛrɛ ye ko a tɔgɔ ye diinɛ yɛrɛ silamɛ yɛrɛ ma dabɔ lahara ko yɛrɛ kama e tɛ tafsiru dɔn na o kɔrɔ fɔcogo jumɛn bɛ na k'a fɔ ko silamɛya ma dabɔ lahara ko kama ko lahara ko t'a la nin ye kuranɛ nasu de ye ko mɔgɔ minnu bɛ kɛ k'a fɔ ala an sɔn diɲɛ dama kɔnɔ ala bɛ kɛ k'olu de lagosi ko nin yɔrɔ t'u ye lahara ko jumɛn ka ɲi ala sɔrɔla k'an bilasira ko n'i ma ɲɛ diɲɛ ɲini kɔ k'i k'a fɔ rabbana an tigi ala atina fi dunya hasana ɲumandanw ma diɲɛ na yan wa fil akhirati hasana i ka ɲumandan ma lahara wa qina adhaban nar i ka un dan ka bɔ tasuma ɲangata ma o kɛra ka lahara ko ta tɔ takidu ko maa minnu bɛ nin fɔ ulaika lahum nasibun mimma kasabu ko nin yɔrɔ b'olu de ye u ka wale ɲumanw na nin yɔrɔ b'olu de ye u ka wale ɲumanw na u ka wale kɛtaw la wallahu sari'ul hisab ko ala de ye jate teli tigi ye adamaden ni balo la i bɛ ko caman ye i bɛ kuma caman mɛn nka anw ka nin kuma minnu filɛ an ka jamana kɔnɔ a silamɛw a tɛ kitabu kɔnɔ dɛ a silamɛw a tɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ a tɛ silamɛya bolo fara karamɔgɔ si ka kuma na ni bali tɛ kabi ala k'an da maa mɛn ko dɔnnibaa dɔ y'a fɔ dɔnnibaw bɛ se k'a fɔ sarihu la k'a fɔ silamɛya n'i y'a labato hali diɲɛ yɛrɛ la i bɛ lafiya ka da silamɛya jogow ni silamɛya b'an bila ɲɔgɔn ka sigi ni jogo dɔnnibaw b'o fɔ sarihu la kɛ
nga ka foko silamaya mana lahara ko kama kuma na an dade wajuli kala kon te sega jira mala l'islamaya mana lahara ko kon ngama wajuli kala ki dabwala parce que etna na foi don sega mo kana foi la ya wari ni sira fa katamena zarotaka يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون ألا ولفو ما من يشيم بجمع نعلي جين دون دوما كو يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا جينا تكين ما يكو كنا كنقول ما أمبك يعني مفوج جمانا مي أتسكا فويد لا فويد تامبلو يا لا فلو تامبلو أنتسد لا أنتس فويدا أكمني على كو كرا جين كو كونيه on takara la fouille ça pour qu'on on ma fouille solo fouille ben islamati dien ko kama islamati bi dien ko fen fo abe la harako de nyeski natani la harako nyeski te suku kono ni bisega fen zoro chuko mina ika soroti ni dien ko dronde o ni la harako kon tala kon ma kon manga ika war kon faranyo ga kibina dikra mo ko ma ko iba debe ila rakote e muna ni je ko do e muna aboke muna e ko fosake ale be financer muna ni la rakote be kita do ika je ko la abana parce que nambe je ko de la ni la rakote ni la ini anga balo la fia de la be kita do ika la fia dafe mais pourquoi ne vient pas bon à la fiala kata do doga la fiala ni la hara kote adama de baran mamunun ke iba ke ki jigi da la hara dika iba sara kono la hara wala kira baran mamum jata sira sadakati bam ya ko as-sadaqatu burhanun ko sadakati dalude prevudu jumain prevudu mundaludo ikalli maniya dalude himba jira ka fi dambe la hara la idamba la kwa sara binadina wa min fiye ma man ya kala haraku yuba yabara akala ko sita kala ko foro mai are limaniya fo suratul baqara damna la haraku ay danganiya di fo ula wa bil akhirati hum yuqinun ni la haraku danganiya te ma yoro basoro ala ku barashi mambo abu nati nafasoro ala ku bara fon fena jie kono ya atufe la haraku sigana de ba na adama lela ni lahara ko sigana be ceoce duskuna ifar siga funi ala ko bara ni yifari funni ala ko bara min fe doron o ye nafa do be soro mi na je kono ya e ba je ma yoro de no fe bana slamo kuma inte chiye kuma ni chien mansuru wa sharugu chugo tek maina nyefo chugo fuitala ka fo ko islamaya parce que ambe ton nata allaba kuma imbe koriyali ke kata kuma ma allaba mo bina miri komi iba sura ala sharia nun di donon pour que am siga o ka ke kiri ambulo ya donon nyene ma siga lafiya aljine ko ni fen nu annigi nano yede lute cien wal iyad billah ni kuma foso mbode na kalambali kono do te cien ni sura ko islamaya nana jede kama nana ko anga lafiya kira kon ma lafiya mi nana na yo kon ma lafiya non wasu rabbi nan shiorowi ala kira shioro o 4 mètres carrés de wala 5 mètres carrés asu koro to be ala kira sallallahu alayhi wa alihi wasallam amba aisha tabalakali fa ala kira kum wuli do la pa biseli ka to ale fi na aba fe ki teturu aba le se nyoni ale bi se kuru kira bi teturu na wula ki jo ale bi se shena nona so koron kama kira balulati kira kam siri tamaro nyaza de ngeme kabli kira ere shisu sangazo kunde nga sangazo kumisega jo odo sunyman jo hakilla kumbe odo kira madoro me do jena wa ambe ni mfoya ka koro ikilobe mama ala mana kan fola abe ni mfoya ka koro ala kira sallallahu alaihi wasallam do mina unana dale soro blelika blelibe ka kere nobla kere la
do ma ja Umar ko ni mana masake kafiru to farisu nurumu ka masake ulu be damu mina emi ala ka kira e ke chugo file ala kira sallallahu alaihi wasallam ay kuma min fo odo riwaya flamina adoy jmei ma ana fi dunya illa karakibin istazalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha akone ka je kote dore komi mami ni lafien bo jiri koro ni tamade jigina jiri do koro ka ba lafien bo a lafien bo franje kone ka je ko de wi atlala lafien bo la wula ka taka jiri tuyi ma bel labe damate me o jiri koro yawa ibi kam minon be foni yawa riwaya wala ko kira ko Umar ma ama tarda an takuna lahum ad-dunya wa takuna lana al-akhirah eti jenaye jien ka kewluta la haraka kaunda yawa alkira sallallahu alaihi wasallam mabina be sahaba dem seni blasra ko ay mun vaye kun fi dunya ka annaka gharib aw abiru sabil ko ke jien kono ko mitunga mange wal mamam bina sirat ke dama na bikira mando ni nana fo ko anna kun yere jien de aslamuni ni qur'ana yoro men be nyonyi بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة أني آية جمعين فرنيونغا أني آية جمعين ميونتا جيكو والا كودرون وانا ينيني يروني كو جينا جيتا دي فراتي ومني كو ماتشي isebe refwa ya kanga minda yo fai ga kana nyina ningo de ika fef dalif de fo kana nyina mingo o mambo de madam nyina mino de kam wabtaghi fi ma ataka Allah ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya aslamo die qur'an fle qur'an ba fo ayin mamunu nu ulu sebebe unigela damadema koroi adamade mawo nyenaw unigela ko adamade be damuni mi ko ni adamade dana ko droma ala ko o mo bu ko bagawdi wallahi dan faratini bagawdi ni adamade ni hami waratila nga balu lafiya la ko hami waratila nga dumini ke nga jimim ka ala batul la ko shiko burja ka ke kuma ambe je kono ya jere de kama wallahi alayni munun ken yoy bagawdi bagam bo chugo de law ngo kono fam te dore yini ko dumini ka ku fa ka tu daw ka dayro la aba nit bu jara ko be wuli ko dumini ka ku fa uda aslaba wa ala ku amma afa hasibtum annama khalaqnakum abasa afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un kone ko yali aw hakla ne adla ka blayti wanza tlongela wa annakum anika fo aw ilayna la turja'un ko asigi to te kana ne alama ya aw hakla ko koyo kella assalamu alaykum ayahsabu al-insanu an yutraka suda am yakunu nutfatan min maniyyin yumna ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بلى وإني على ذلك من الشاهدين كل أدم دي أبسيدوا أن يترك سدى عليك تويت غوازا لا يؤمر ولا ينهى أتي يامر أتي الذي أكاكيكم بغم بيتكم من كل أدم دي ودين نتوا ayi ni ala ya rebuya anati mena sura mun fe o kabuma yala adama de tuntella wajidewa ni ala ma adla adama de temena tabu mun fe o ka jan o ya adama kuma yi qur'ana ya wara ya prepare latiki ka adla ka cheni muso bwala ka blani nchugo ina kabunya ukai ala mi yoke alaysa dhalika biqadirin yali ko ala tasibawa ala an yuhyi al mauta kashu yana ma bala شو ينا مالك ورد لا هركوتها ni mami ni sigara lahara la ni yere ya kena ka domina ibi halaki wele odo
adamade dum mana kashi yoro ina masoro min ba fi mai dade fo lahara ko ni mo kashira ka halaki wele abu makabi bodal ba masayoro abu fo uma ko awa akana halaki kelen wele bida ay halaki chama de wele lahara ni ku itachena ko ni ku halakira ni ko fen yi soro minga jugo ko lahara de mobu kandu ya laitani qaddamtu li hayati netanata hal ne kunga binyeski hal ne kunga ndonga jela tike nyina mayala kashini yeski bla nyere nyenya jemi don ba ko ke hulm naim ko jebe ko misuna ba to ka sugo aba ko ni kashini na songa ti kunanga isugura kaye ikaso fambe war biula ni yele la obe ko mina de jede beti shukoni dugu jeche kabiba fo makoro fi bisinga ke chorobaiti kabiba fo makoro fi bisinga ke mchorobaiti waje ni min de menala o temenana date dam korodon choroba sambi oro yinga biduru yinga binani yinga kemen yinga aka dumante menen wa anno foite ibli funa kara baru gwanza aka hera ko temenen wa anno foite ibli funa kara baru gwanza mabiyera malasani je ha folo don bo kumbe sran nu ya ko bien lafiya nyebi ke ga shi uma ubi srande nga ango bi ko de ala benve tamashe alwayl lak ko dono Abdurrahman bin Auf unana naka shundige ashune nana shundige dama Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu aka shundige sigile akashira yana ka shundige duni damne abu kashtu abu kash o kwa kiradi e shuna o ala jeyin ni barade shuntige kuma ay kon barade barka da we kashibo a kwale hakil de jigina ko dola ko de akashi ko ejmei akwa hakil de jigina Mus'ab bin Umayr akwa ni Mus'ab kumbeni ngoina adamnena ate Mus'ab donde Mus'ab de ala kire karamo folo min blaka ta mo kala Madina yana ay kadna ba fali de mako islam ambassadeur folo sabu de mo kala Madina ka mo wele ka do islam ay wati ko la yana ala kire ka hijra kasura dem sen do de ko Mus'ab ya masam bi sabata fa awa o Mus'ab de ako Mus'ab shahidu shuara domina kasoro nafulu tigi de ngoro kundo ajena o nafulu no bendia no jien koko katko alakira no fe ka safa nana alakira kumbi ya maru ke kuga shahidu shu fini mimbula koko o de to ulai ko de ke ko sutura ko o fini nunu ya dama darajai alqiyama ko joli nunu uto ko kabula o ya dama darajai alqiyama ko fini mimbala o fini masega sutura chushila nu ye a sanfela datu asiyava bibo nu ya asiyava datu asanfela bibo unana fa alakira ko Mus'ab ka fini ma la bode alakira ko akwai jiri fudo to fo ko iskhiru ko dotike ko ke ka asiyava datu ko ka finu ka kunya fa ako an Mus'ab de ako keta ko luma here fo isoro ako luma jin here fo isoro akola ko kuma nan an de skile fle ni jundige nunguna tan ne srambe na sura on yoro madama jina ya ala kula na on yoro dinde amma jin kono ya ala kira ka sahaba balulatan okmana ni ala ye here no ya mami halala sraka ne ta fo here haramu yede nga here te ala ben fe tamashiye chete chete de no kera chebe okmana katu de bon ni tienche bi ambe woso ni fe amba san lu de bulu no ko ngere tiebe ni islam obi yanga ni ubolo feunde ni islam obi tabeke tien ni ubolo here de ye okmana hali amfle domine ko bi kafiru de bani tienche de okay ulu de hal ni petrol bi ga dugula ulu de bina amara ulu de ba bo chugodo ulu de bina ini ka petrol mara ka boka ki son katana toy ni technologie mina fon bambolo ulu de kadlali nga otu suru ya ala de ala ko kwa kan na fulu ana deun ota suru ya ala de adama de bolo feti suru ya ala angana yere malasa ala batu de bi jon korota ala batu de bi jon suru ya ala
ala ka nabi mamunun to dumene fle ambolo dien kono ni tara chrétien o fe o be to da wi nabi mamun de to da be chrétien ka to famba be abe ko nabi mamun to de nabi mamun te mena ulu de to ni tara yahudi o fe o bo to ma fo ngo chrétien e chen ma fo ngo yahudi e chen ngo to da de be ga misal de fo aw ni na islamela to ko kelendo mais mu ni mo nun sania ku daraja korota jema be bolo ni to inata ka soro bien fle to mina bi hali o tamashien maken nu nyana nunu shite mi min daga so shido ni chide shite mi min daga so shido a chide shite mi be telephone shido aw man ala de yubo yani jmay al ibada ala batu امرانا دمسو مريم عيسى با تافل القران كن على مجمع نمي مريم من كريتيان با تو داس لا با تو دا تافل مريم دي بوينا على يرو نمي تا قران كن نفل على جمع من على يوتانو نمي حكم مونغه كوم ngombo bolo angana yo malasa angana yere malasa Islam ye ala jonya ye ala batodo ki yere surunya ala la ni ala jengi ni barawi ni fade yi da'ala yesranya na yi da'ala ko bala yi dan koy ay dan jena wa abidan la harani ala sonama sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu karrama allah wajha imana ma mutu fon fala Sayyidina Ali kwa dengema akoni maye asamani che kele fadinya jien kola akwa afle aka ikatichi ako ngani lahara kodo ko kana sonde se noy kumbere noy kana tu ifade ki dala ko barala wa fi dhalik فليتنافس المتنافسون لهذا فليعمل العاملون سارعوا من فين فرا قران كون تافل على يرد مي كو موكو تليا كتا جيما على ري جيما متو يرد مي اتي قران كون على بيجي فو يرو را بالا غشي انما الحياه الدنيا لعب وله وما الحياه الدنيا الا متاع الغرور وما الحياه الدنيا في الاخره الا متاع Islamo an sojarani jien famba fo kwambia jien rede kama nambia jien kama saw fanda munu manno fi ala ko barala olu tadi kera jodi sa luzurato munu manno fi ala ko olu takera di mamunu beke ga balo ni dine kono balo la kasa ma dama mbe islam yala no balo la kasa ateni duye ateni dimbaya ateni foye dambola islam ya tarkula dambola an refe halika se soroka ala ko bara rebeke ka dafa mambo se soroka cha mambe wulo ka sai majaga boy ma hijingo de ka cha ana gaw uka sarabe roj me ilaha ala yu jemina ala boblu nyela yande fo yete mesra ko kroke a jariyo ama jayo ya yete mesra wala fiati soroyande Imam Ahmad yo defu akon lafiya de ni se takada aljina buna ku ko fe do la lafiya soranda ya warte ni parce que ni fanda ni fanda wa ko warde ma lafiya ay lafiya ay raka siga ka lafiya yini ke ni fanda akila ko warde ma lafiya ta warti ko yini ga nu lafiya ni ma lafiya yini ga ro ko fanga de lafiya fama obete fama obeda mo ma fama wi ye jema o ma iba soro alafia be fa do de fe ay lafia fa do de soro lafia fa be dafale o ti soro ya ne al khairu alladhi laysa fihi sharrun al janna wash sharru alladhi laysa fihi khairun an nar ko heram min toro fu itala o ya al jinna da madi toro min fanani here fu itala o jahannama ala kan kisha wallahi ne yace ai ni madala ka mo yini ga
be lafiya be fa do de fe ni abe yana ko nafolo tigu lafiya be nafolo ko fa de fe ni abi yana ko fa ma lafiya be parce que akada adama de ika korota o korota yi ale o soro a lafiya be o srafe ni akla ko dawla de be ma lafiya o fe do kada adama de niye no e dawla yi adama de dila tigo la ala ibolo ko ni o soro pa lafiya be ngay ka gerala ba gerala ado hina bi do ere halika da adama de sigi mbeka ko munun kono wala fiya sursu ya klidi e ba ni accident ke da scanner ke ki ngolo la de bazi re adama de ka afkaru miriam mun bila hakilla mun bin ila o de bazi o min floyi joni hakilla fiya le do ka bo jenat ka awariduma joni hakilla tigele do ko etna na bana ko bana tina na esoro joni hakilla tigele do ko etna na koro joni hakilla tigele do ko etna na sa joni hakilla tigele do ko kasaratna na siga ke e ka du kono donji joni hakilla tigele do ko la jarabi ko teke esoro joni hakilla lafiya me ka bodi mbema ko bana lafiya abi nyini ya ne ngati soro ya lafiya bi nyini ya o yoro me lafiya bi nyini ya o be aljina de kono ambe aljina kono sigi de nyini ya amana toro nyini na chugochu amana dingo nyini na chugochu anna ya shido adafe na ya mbulo fe bedo adafe anaka kan aljina de ala ka firi fe ala ya ndla yaw de kam mana je ambiya je kono ya ante metode de mashi gani yara balasa ya rabbi ala ka boda kai ala ka jidi limani ala ka jidi ala israena labangu ma ba ala bulu ya rabbi ala ka di amma ala ka nga dina koloshide ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik ala kirab min foli chaya sallallahu alaihi wasallam ayra ka foli chaya fitna barka boyana de ma min gangi waju no komasera kifli ma min gangi blasra no komasera ki sama ka bosraka aw ma aslama ayra kal fa'ala masade nata tasma manana jikono de awnge tasma manana jikono dondo do ba wati koy dondo do ba fo ya ko atata bulu kote amakala ma fo e ko je ka di sankara mo ne re sigile mbalo yarati wallahi vinde be ga no fo ko amakala atake ga tabulu la goshi fo ngale re de sigile ya laje chere la karamo bilama ha jenga du jenga du be est-ce que be fanya dola artiste take anga jamana na fulu sku biya mo mu milliard marayam folo atama biya utake abe na folo tiki membe ka to ko yala ka so na ka fon jira mo wala be ka to ko mo wele kana ay na ngin jo fle akara ta ker ay jun ba ke ko kara mo do ba est-ce que do wono wote ko nyem nda don ka be dolo no e kalu yi atama nda de fana ya da ba de balla herala o taka jugunde e ba adi busukono ma fiele manana ya no ko abi srabla abito kumbe yoro jande alaka boda kai alaka ambalo aslamaka alaka amfatu limaniaka anga jamana alaka baski alaka here do akono toro kum numbara kono alaku bo akono ya rabbi alaka jamana kishika koloshi alaka anga dine koloshi de aslamu anga ambeka duwo ke nyoy kuma nyo hakili jigi anga mambe de makuy okay je ka dan bi de ya rabbi alaka je kanu fi anduskuna alaka je kanu fi anduskuna alaka anduskun saniya ka bo jena ko je kanu la ara kanu atika faranyo nga duskun gelina ya rabbi alaka je kanu fi anduskuna alaka ngani feke la haray alaka anfara usura bauka alaka ambalu aslamaka alaka anfatu liman yadatuka allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله